somos suguduma okelende komata ya be fagade be mariana edo dadu ya kono mangana okelende be pulie kumaka sabale bulula yema juro ba kazo mangama kati kono okelende be pulie kumaka jiapi Gima juro ba kazo mangama be mariana okelende be pulie kumaka jiapi Pero la que manga na ya sobre basu ko le donen na amare ne wala dama ka donen manga na za da ko si dongoro ba kala droki dongoro ba kala kuma dongoro ba kuma chane kuma de be so ba kuma ala no wala amare to mala ko be shi na bara ere la bara fana aya no zran ko ne no sabale bo ni do so ngone nya kele ge na bare dozo de mana ke kuma ti ya manche bolo de wuli ke jongo de na do de bi no ni mani plan ni je ba be jongo amado le mo ko do bra su ko ka sa do bra ko no ko se ba ko do sa le ka sa do ba le ani ye che mano nda ko ka ti le no fe do be sa ka do to de mo ko sigile mana kan ko la kan be kile ni mo ko mi ya fi kan be kile a ju fa ne fa de amado le mo ko le mo ko so ya sa ba mo do e kulo go to ye mo ko le mo ko so ya sa ba mo do e klaje mo ko le mo ko so ya sa ba mo do e mo ko kunguru funa ye to le do e kan la mere mo ko me ngale kulo go to ye ne la me o be sa fa fro o be sa fa fro o be sa mo so fro o be sa to funa fro de mo ko me ngale mo ko klaje o be sa kile pe ko ni mo ko me ngara mo ko wole o te se fa fro de amado le nyane nga ko nya kelenge bi ko nya tampi fa shege fa le denge mbay mana ga ko ali ndi ngala ama ko ko wole le sa ja fanana ko e baba ma fa wode amado to mala so ko ma jini da ko ma je do ti me mando sama ju kle na do te ge wiki yongo ya cha ko ide zo funa gare fitini amare to mala bare ne te ko do ko to bele ke to me ko ne to ko ma fanya ne to ko fele ne ko mo ni se cha mo amare to mala ko ne bo le bi che ke me wele sama to abu ni wala na ga so ma wele ya to Iya jasa na ko jugo bakena oda ne tuma sama ke chemo ugro ba chamomba amade tolo mala namare la ya ko ma dale dina de sabra sa ko bana drama nale drama ko ne ko ro ko wore sama so ha dale ko bere bane ma bana ga ya sa dale ro bere dale ko bere tele bono amade bale
Sebakɔrɔba mana na diɲɛ kɔnɔ ne ka kɛ kɔmɔtigi fana ye i jija sobaga fɛ i k'a sɛbɛkɔrɔ faga dɛ Amadu Tɔlɔmala sebakɔrɔba mana na diɲɛ kɔnɔ n'i ka kɛ soba fana ye i jija mɔgɔ i ka fɛn fɛn i k'a sɛbɛkɔrɔ fili i mana sa don min i ka diɲɛ bɛ ban pewu an bɛ tɛmɛ masɔn yɔrɔ la si tɛ diɲɛ laban yɔrɔ la Segu y'a kalan kɔnɔ ka nin juru kɔrɔ ka kelen na kɔnɔjuru fili t'a bɛn bolo mɔgɔ lankolon t'a sɔrɔ o fɔ sababu ye mɔ Amadu Tɔlɔmala Jɔn y'a sa ɲini wala mama bɛ tigɛ nin sɛ muso ɲini wala sabalibugu ka yan nakun ɲini wala soma tuma bɛ Tɔlɔmala biso yen nɔ ni baga tiga se don n'a ma se ka min kɛ tigala tɛ se dɛ bi ye kɔngɔ fana ye lasa yan karamɔgɔ ye an ka so Kami baba bɛ balo la kami kuli ka yan kɔmɔ bɛ balo la ŋɔni bɔ n bɛ balo la yan ye se b'o ɲɛ dɛ i baw sigilen k'i lajɛ i muso sigilen k'i lajɛ i buramuso sigilen k'i lajɛ lasaka sigilen k'i lajɛ i bɛ mɔ ɲɛnama ne k'o jira diɲɛ na i bɛ mɔ fana ye diɲɛmɔgɔ k'o lamɛn ba ne bolo jukɔrɔ ka di ka bɔ ka muso y'i jɔ ka wolodenw don ko duuru Amadu Tɔlɔmala Ni ye fari o fɔ ɲɛna mɔgɔ mana fama i si soma n'i bɛ don i bɛ kuran minɛ nka fɔlɔfɔlɔ tile la fɔlɔfɔlɔ e tun ye soma juguba nka fɔlɔfɔlɔ tile la fɔlɔfɔlɔ e tun ye cɛkuru y'i makorobo bi mun donna mɔgɔ yala i bolo i kɔrɔ minɛ k'i bɛn ne kelen ye sama juru hɔn k'a lamɛn Hajuru fɔ an b'a fɔ ko alihamudulilayi rabi alamina Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali Muhammadu i mun dɔnni ka juru tuma sabu nin kelen ne yɛrɛ tigi de ma san i ma ye mɔgɔ man ca dɛ ni san nana sigi o de ka ca bɛɛ tɛ mɔgɔ ye n'a bɛɛ kɛra mɔgɔ a man sigi so an tɛ sɔn ka kuma i ma ye fɛn min wolola faso kɔnɔ e ko e fa sɔnna jeli la ka i fa sɔnna gilanko la mɛ n'i ko i tɛ jeli sɔrɔ i kɛra fajiriden ye nin ye ko ye dɛ mɛ fana ka fɛn ma fɔlɔ n'i y'a di san kuma kɔnɔ o de ye donsoba de a fɔra jɔn na a fɔra bɔgɔli bɔgɔli la o kɔrɔ o de ye jɔn o de ye sɛgɛsɛgɛ de o kɔrɔ sɛnɛgali de na yan sisan a fama a fa ni ta ye donsoba ye mɛ a caman kɛ ma ŋumu ci a caman kɛ de mɔri de mɛ an ni fana sigi kɛ sababu a sigi kɛ sababu ani bisele komisɛn jɛra kotu leleden muso filanan ko ko Fatan Tarawele k'a bɛ Amadu Fɔli k'a b'a jansa sinankunya kɛmɛ fila ko k'o tile ka bara kɔnɔ nin lamɛnɛ mɔgɔ min tɛ dun ni san nana sinɔ ka ca bɛɛ tɛ mɔgɔ ye Kulubali Yamma ni jinama masa kudu masakɛ na sukɔrɔ mamuru jabare ne kinta ni tigi dɔ tigi tɛ kubare kamere na ko ni min ye diɲɛ faga i ye daya gilinna ye kɛ i daya gilinna ye kɛ o daya gilinna ye i lamu hali fo k'a b'i fo Nanti kemenani Zanga mama ani levier ka mama o dasi kemenani wele gobla ami ani levier ka mama abe ngata ye bonala dasi bakele fle wuli kunjan kone ko ka o ka atiru ani atono ko lu jasa o de nyogo nyogo wande do kala o buta de nyogo nanga o buta ka bene nyogo o dasi bakele o ini bakele bisiki ayeni o fora iga wafla oh bakele ni buta ka bakele bona kana ba sebenarnya min fle ni lebih kau wakilin ada mah tidak iya min dia segini mah sebenarnya min file ni Amadou Fall lebih bela malu kore dela iti malosa nebi asheria atiran nema ne ya akorobo ni nyete arome segaka tapi waktu suatu dolan dah ini hikmah jadi naka. Jelu ulu ne ane materu wa au ka jadi kemenani nila. Gozu sebende ko pendasi bakla ble. Ko ble ka para kono. Eka bla malu boro kono eka korbo de.
kɔni fɔ sɔma dɔn ma sedana fɔlɔ fɔ sedana mɔ amadu ma hinɛ na kɛ kɛ yira iyadana bɛ kɔni fɔ sɔma dɔn ma ne bɛ sedana fɔlɔ fɔ sedana mɔ yosake fɔlɔ de kɛ kɛ yira Nebende dana pure basi dana ma, amadu hinna kaya bedura. Barakele erila barake ebrega jo. Nana nele konari dogo jo kono kazu mama.